إله إلا الله واستجب لنا لا إله إلا الله تدخل جرونا وبحق أنزلنا وبحق نزل ما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك مولا من أبينك عن الأهلة كبوك الدوم قل أهلة وجمع أمفرد وهلال وكان ينغلي فاني مي منا أبي بانغا دوغماني دوبي فراكا فكتا فان نوروي أبي تلاكا سجين كومينا فادامنا نشومي أتيتو لهلا كيلينغا كومينا فتلبيتو لهلا كيلينغا شومي ويكالو غاتا شوي barika sababu kalo abi dogoya abi bonya abi dogoya abi bonya oye kalo reta chogoy we ala kara nyinga kabo odema ala gara ujabi qul ikafuma hiya ala ujabi ni fenye nunu kwa nafabola amado nyemiso ngono mimbe misiyange ani mimbe akumayange amado konno barika sabge jien laban mogo menun kipelembo doni fanina ulu bi sekeselu kyala du kolo bi banamini kalo ni tleje ni hakemiye igado ka fo kalo fana aba o fambi dogo no hake barika sabge tle o du kolo double akabo ni du kolo ni million ko chama bon dugolo fana o ka boni kaloy mana ko na jogo kama boy to ka banamini ka noro nasi baralewe aka noro ta tledela daga ale ka noro te zatiye abada fangore de fe ma o jogo de la kaloy abi dogo ya bi bonya ngamme o keli erzida min bala jabu mun bola ani na fami nyorola o de ka wati jira mogola mawaqitu linnas wati jira lawndo mowe bare alale be kesawe nambanga hiju wati do ambanga sun wati do mana alale be kesawe ka sali don jira anna hakada anga batu konye bela jelen lonembe ni kalo ka jatide noy hilalu nam qul wala mine kafu hiya kaloyi مواقيت kalo den nu nyewati jira lawnde للناس mawiye والحج ani hijuye وليس لبر be hiju wati fana jira mogola nyumayati بأن nununye تاتوا لبيوتا ko au kana suma من زهورها kaminu ko kanaula ولكن nga البر nyumaya من we maga nyumaya de اتقى ni mami nya ere tanga filanga fiam ala ka fonya koma واتوا البيوتا aina sunu nun gonima من أبوابها udaw fe so ma foige so uluma foige aina uma udaw fe ka fogo ni edo na namla itna soma blonda fe fika do kogo de fe bari ka sabuge ikungolo nyaasale do walma ka sabuge iye ala kuta ke blonda min fe itibo fu ble ki don nam gonnana ay do blonda fe so donda hera ni hera dana obi do ode fe abi bo ode fe aw hera ni hera dana adama denga so donda de ga donda wi do ode fe ibi bo ode fe inyuma mi bo afe inyuma mi do afe komi na fo ijuguma fana bi bo afe ijuguma mi do afe chomi ya fam ka su bo blonda fe wer de kan
ka fɔ ko ayi ko a kana bɔ bulonda fɛ dɛ mais su ti bɔ bulonda fɛ mun na a kun mun na a ti bɔ a fɛ bulonda de ye yɔrɔ bonyama yɔrɔ ye quoi fɛnba o kan ka bɔ siraba de fɛ ni ye bonya sira ye voilà mais ka sin ka su di kɔkɔ fɛ ayi o tɛ su ka ladamu ye i b'a bɔ bulonda de fɛ o de y'a ka ladamu ye awɔ nam wattaqullaha ay siran ala ye la'allakum adolawo tuflihuna ana niyɔrɔ basuru waqatilu ay tuma min n'u ye ala kɛra bali hudebiya sana n'a ye kafiru musala ɲɔgɔnya ko a bɛna san wɛrɛ o kumana ko makan bɛ labila a ye tile 3 kira y'i labɛn wa umra ye o siranna k'a fɔ ko Qurayshikaw tɛna sɔn ka dafali kɛ ni lahidu ye k'u bɛ sɔn ka silamɛw kɛlɛ bon silamɛw fana ye kɛlɛ kɔn kalo hɔrɔmalen na ani naamu kɔnɔ ani yɔrɔ hɔrɔmalen fana la nin sɔrɔla ka fɔ de la faqatilu ay kɛlɛ kɛ fi sabilillahi ala ka sira la ka diina kɔrɔtali kama alladhina mɔgɔw la yuqatilunakum minnu b'aw kɛlɛ wala ta'tadu nka kana dan sago ka fɔlɔ k'u kɛlɛ inna allaha bari ala la yuhibbul mu'tadina ala ti dan sago b'aw fɛ waqtuluhum ni ye mansuukh ni baratu ayi ayu faga haythu yɔrɔ o yɔrɔ saqitumuhum n'a y'u sɔrɔ yen na wa akhrijuhum a k'u labɔ min haythu kabini yɔrɔ la akhrajukum n'o ye aw labɔ yen na n'o ye makan dugu kɔnɔna ye wal fitnatu filankafiya n'o ye jarabuna ye ashaddu o kɛlen maka de ka jugu min alqatli ka tɛmɛ fagali kan makan wala tuqatiluhum nka kan'u kɛlɛ inda almasjidi misiri yɔrɔ la alharami n'o ye misiri hɔrɔmalen ye hatta yuqatilukum fo olu de ka fɔlɔ ka aw kɛlɛ fihi misiri hɔrɔmalen na fa in qatalukum n'u y'aw kɛlɛ be faqtuluhum a y'u faga kadhalika o fagali n'o labɔli cogoya la jazaa'ul kafirina kafiru bɛ sara ten de fa in tahaw n'u y'u fara ka bɔ kafiriya ma ka silamɛya fa inna allaha i k'a dɔn ko ala ghafurun yafabaga don u ye rahimun hinɛba don n'u ye waqatiluhum a ye kafiruw kɛlɛ hatta la takuna fitnatun ko laban na filankafiya tɛna sɔrɔ yen wa nɔ yakuna ad-dinu bato bɛɛ lajɛlen bɛ laban lillahi ala ye fa in intahaw n'o farala ka bɔ ka filankafiya ma fala udwana dansagoli tɛ illa ala ko zalimin dɔɲinikɛlaw de kan ash-shahru kalo al-haramu n'o ye kalo hɔrɔmalen ye bish-shahri o bɛ sara ni kalo ye al-harami n'o ye kalo hɔrɔmalen ye wal-hurumatu lahɔrɔmayaw qisasun tajuru saraw dɔn faman n'i ye lahɔrɔmaya farasa tajuru bɛ sara i la o de kosɔn alikaba tɛ maa yaadalen maa bagabanti walanjugukɛla gardi bon alikaba tɛ bonya fiyewu n'i y'a ye hali adamaden valeri b'i la o ye n'i ma dansago n'o tɛ n'i ye dansago i k'a dɔn k'a fɔ i ka valeri bɛ bɔ i la n'i y'a jateminɛ bolo ma adamaden tigɛ n'i y'a tigɛ a bɛ sara ni min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko 500 sanu mutukali 500 n'i ye maaw bolo tigɛ a sara o de ye nka o bolo kelen in bɛ tigɛ tuma min n'a ye janfa kɛ ka sonyani kɛ mutukali kelen tilancɛ 4 na mutukali kelen n'i y'a tila 4 ye n'a ye fɛn sonya min valeri bɔ a bolo in bɛ tigɛ mun ye valeri bɔ a la janfa voilà nam faman mɔgɔ min itada n'o dansagura alaykum aw kan fatadu a ka tajuru sara alayhi o tigilama kan bimithli ma ni fɛn ɲɔgɔnna ye itada n'a yi dansagu alaykum aw kan wattaqullaha aw ka baara in wele la ko dansaguli k'a sɔrɔ tajuru sara de dɔn sabu dansaguli tajuru sara o bɛ wele ko dansaguli
nam واتقوا الله ay siran ala ɲɛ a kana maa tonɲɔ واعلموا a k'a dɔn أن الله k'a fɔ ala مع المتقين ala bɛ fara ala ɲɛ siran ye jɔn kan n'a ka dɛmɛ وأنفقوا a ye depasili kɛ a ye nafagali kɛ في سبيل الله ala ka sira la ولا تلقوا o بأيديكم kumana ne jiginna de tuma min ni lansaru cayara ni silamɛya dɛmɛna dɔw kun n y'a kanu k'olu bɛ segin u kɔ kanu ka jamana kan bari ka sababu kɛ ko silamɛya kun dɔgɔyalen o de to n'u bɔra ala y'a jira u la k'u kan'o kɛ dɛ ka tila ka segin kɔ hijira kɔfɛ ko e yɛrɛ fili de ye halakili la k'i yɛrɛ di halakili ma a kana'o kɛ wala tuluqu a kana dili kɛ بأيديكم n'a yɛrɛ bakun ye إلى ka to تعلق halakili ma وأحسنوا a ye ɲumanya kɛ إن i الله k'a dɔn ko ala yuhibbul muhsinin ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ ɲumankɛlaw ka di ala ye nam وأتموا الحج a ye hiju kɛ k'a dafa والعمرة ani umra a y'a kɛ k'a dafa لله ala yɛrɛ jaati kama فإن bari أحصرتم ka sababu kɛ a m'a fɔ k'a ye hiji ten de a ko a ye hiju dafa de bari ka sababu kɛ n'i donna hiju la i ka baaraw kɛ k'o dafa ɲinɛna i fɛ cogo min i k'a di o di cogo la nam فإن أحصرتم n'u ye aw bali ka bɔ a dafali ma ni jugu n'a ɲɔgɔnna ye فما a ye fɛn di ala ma استيسر n'o nɔgɔyara من الهدي kabini hadiya la ولا تلقوا رؤوسكم yaasera kana kun gɔni di حتى يبلغ الهدي hadiya in de ka se محله a ser'o ma فمن mɔgɔ min كان n'o kɛra منكم kabini aw la مريضا banabagatɔ ye أو به أذى wala toro de bɛ n'a ye من رأسه kabini a kunkolo la ففدية kumabɔli bɛ من صيام a tigi kan kabini sunna أو صدقة n'o ye tile saba sun ye walima saraka di la ni muri saba ye أو نسك wala ka ala bato ni bagan ye وإذا أمنتم ni aw daba sigira tuma min jugu ninnu ye فمن mɔgɔ min تمتع n'o a yɛrɛ damu بالعمرة ni umra baara kɛli إلى الحج ka taa hiju mama ka fara hiju kan hiju wagatiw la فما fɛn b'o tigilamɔgɔ kan استيسر n'o nɔgɔyara a ma من الهدي kabini hadiya la فمن mɔgɔ min لم يجد n'o ma hadiya in sɔrɔ ka bɔn فصيام 3 أيام tile saba sun b'o tigi kan في الحج hiju in lahalaya la وسبعة ani tile 7 sun b'a tigi kan إذا رجعتم ni aw seginna tuma min تلك o min y'o ye 10 o ye 10 de ye كاملة a baraji dafalen dɔn ذلك a ko min y'o ye لمن o bɛ mɔgɔ de ye لم يكن أهله ni o dunkew ma kɛ حاضر المسجد lam yakun ahluhu hadir misiri hadarilbagaw ye Hadaran. na misiri hurumalen ye n'o tɛ i k'a dɔn ko hadiya tɛ makan sigibagaw kan tamatu ni kiranu sila ala ko tilka asharatun kanatun khabaru de tuma dɔ la kumaba bɛ kibaruya di laɲini damadɔ kama nin y'a laɲini dɔ ye k'a jira n na ko o ye tan dafalen de ye n'i ye 7 kɛ ka sɔrɔ ka 7 kɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'o ye 10 ye mais ko 10 in ko a dafalen dɔn an n'a faamu k'a fɔ ko a baraji dafalen dɔn naam واتقوا الله a yi siran ala ɲɛ واعلموا a k'a dɔn أن الله ko ala شديد ala ka العقاب ɲankata ka gɛlɛn الحج hiju wagati أشهر o ye kalow de ye معلومات n'o ye kalo dɔnnenw ye فمن n'o ye salincinin kalo ani faranjɛla kalo ani saliba kalo nka o san i b'a fɛ ka hiji o san min na i dan kɔni ye f'i ka naamu ta o tile 10 fɔlɔ la awɔ o saliba kalo bɛ dɔn nka mɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲinan kɔni hiju fo ka kɛ tile 10 fɔlɔ in de la o b'a yira ko kalo 2 ani su 9 wala su 10 hiju ŋaniya bɛ siri o de la nam فمن mɔgɔ min فرض الحج n'o ye hiju latigɛ a yɛrɛ kan فيهن o kalo ninnu na فلا رفث o kumana salibiyatu dɔw bɛ ɲini bɔsilen b'i la
ijabiyato do dilen bi ma amina o defata yi o jumanyi fala rafaza iga do ga fo jimauti nya gamini la manaka funyonati nya gamini la wala fusuqa iga do ga fo fasiya baro fanati nya hijubala wala jidala nyon so chama manyi hijula fil hajji si manyi hiju konnana wama madama ni goni hiju ngani asiri kan yire bila masife ni minyinni ikani tajru sarala ni miya senda isenga isenne menemin samanga wati kisengoro ni minye kumalangolon fima kana sigi chiatigila wama benata alay ni kuma info ni islama mi ni fam ite kelege ki do hiju kono nganya e ka chikroba fla wula ku kenyogonga hurumi gene misir kono na hurumi gene ko nyewel kabala do du suka bonde do algaba goda la goy ne akewlu la tatila me ala mo fo ala kode ko eto wala jidala hal dala kuma kanyon soso ni dai ko kana ge hejula nam wama femi tafalu nayo bara min khairin min yumanna ya'lamuhu Allah doni sirati min dik araba kalama wa tazawwadu hiju gelaw ay slafanata fa inna khayra zadi aga dongo telefana la nyuma at-taqwa oyi delli retangade wattaqun bidahijula bi islafana da ninji ko mai rawa al-bukhari wa ghayruhu an ibn abbas yamani kaw kera o hiji nga uguni awa dépassé ko tita o bafo ko am jigi dale mbalaka ala ko ayde jigida alaga silafana ta jigida alaga bal allangolo tegelangolo ngana ta kataki doniye magangaw ka magangaw fana siglendo ka awde kono ka marché waqti de hiju waqti be tono kasabi min sura waqti la ala yere kilane badano hiju abe nafa min lado ka foko marché min be gien kono ko be siga nyogolla do amanjade donc alaye o ke kado ye ga di maka ngaw ma ni mo min bita ini fendo kata o de nyine do kana taki duni ukan o nyine do biga hiju wali mai ga umra baraji nas nam wattaquni ay sirani ya ulil ya albab ni mantigu laysa junahun o gelena o hiju ga tamay nganim filibolo bi bama awa tama laban tama sira laban abe bango fanaka la rasira tama kunya imam labenendo ka fo bina ta qabru kono o tambe de bila jele labenen min qabru kono de sigli ni yesudo da qabru kono ablay kono ko eri dalen flen nya qabru sabu eblega ni da qabru kono chogomi dono la do fana bini fana da ndege kelen kono to kelen o ko iki labe ka o don kono a don na don te anyi ni don yede ay gito nyana mada inni ga kene watimi shababa ka qabla haramika yibi dimsen la watimi yeni ga koro ila felen watimi yeni ko ka chaya sorobi watimi yeni ga bolo ban ikado ka foko odi la haranyini wati mana ika salafanata o watila surtout en fle promo wati mina no singalonye ni kelendi o ba chamandi ma be batu kelenge o be baraji chamandi ma ichesirre say kana yoro ma jyan yere la de e flan jolu do no tara ni communiquer lami inyona chama ne tara bismillah laysa junahun junubute alaykum auga an tabtaghu fadlan aka gersege nyini min rabbikum kaba mayoro ni jago e hijula fa idha afaytum jam maminum be commerçant lagos bari kasabge na folotigi singalo sele tanno ubita umrala
fem don be min go chama be bita umrayna nga ko umra la tayi a gafsani parce que makam visa soro mandi ne visa soro ni chugo ina tan bita umrayna ni ta to la ina fulo chama bita ibidai gongo fa jidda marchandise kananai voyage kera hera fly iye baraji soro alhamdulillah rabbil alamin kalo bay itara ke robala do jabi wati fla ani do mana yoro do jabi yoro waji do jawati ya menango jirala la itlala ka tono cha mansoro e ka jagola do no ka to ko e ko warni nawre ku ta warni na ta warni nagi ala mo baliw ala fule ko de faqra na kono ko ngana nyo hasidiya ala ka sonu do ala ka tlalu do kana ma si hasidi kana ma si juga ni ala e femi lati mi e dom o bosoro ako aya ji kunya mi nam qala kanat ikazu wa majnatu ako madna ka sere kera ذل مجاز أسواقا في جاهلية لم جنام سوق باو نعم في الموسم نعم فتأسموا أوي جنوب ويا جنوب سرنا جنوب نيه أن يتجروا وكاجروكي هيجوا عادلا فسألوا رسول الله يا لكن النبي صلى الله عليه وسلم كبوما نسول لكاجي كل عليكم جناح وأنت بتوفضل من ربكم نعم فإذا أفرتم ni au bona من عرفات كابو عرفة كنغا كو عرفات علم للمكان اتو دون ateka foko chama chama ndo wala fe note to ka yoro wele ko arafa iska ala sile jumayin ko adama ne hawa utuma nu jigna wu jari ngam nyona jarabu do kama wi nyonye kene mi ngaw kene ndo ko arafat bon do ko ay ko ibrahima sogo minye tumami ni tarbiya do na kun sikara arafa don ay dengane don jirul ko miga de taw fay ibrahim ko miga jirul jabi ko araftu ko senga yoro ngele ko arafat yoro kenedo me kene kuludo be kira juraw kuluka ko jabalur rahmati ay arafa kenega ngame okulu nyere ti arafa ide ay okulu nye arafa ka kulude arafa ma doni kulunye kulunde donane arafa mana lasili arafa kene inde lasili kulunye lasili kulunye lasili kene inde ni jora kene nga alima yele kulunga bardo ba wajibi afuka yele kulunga dum dona kulunga nyele ni manako amu dasbi créer ko jugo ko sa gagne le mano nam fadhkurullah ay ala gofa inna limashari asile ngo muzdalifa genegan illa baga fuyi an la ilaha illa fuyi an duawge inna limashari ya ala bi ko wati be nga ni ko ferekele ni ko kerengere nawi ni yoro kerengere naw bolo fabe yoro nu dawka ayala ko bo inal mashari rola amin no horomaledo o yekuluwe abe muzdalifa laban rola bo ho kuluma ko quda ala kira joraw kan sallam abe ala ko fo abe duawke fuka duguje ka kene tige ko sobe muslimu yala kala ni o chugo yala hiju gelaw nuna narafa ubina arafa don salimba kalotle konontona bebe nyaon soro enno ubitle enno ala ko fola ubitle enno aba allah tabaraka wa taala majamulila fokat lebi nengo bi sabati enno doni
ka juzu waatinin kɛ yen nɔ kabini sufɛla la u bɛ waatinin kɛ yen nɔ kabini sufɛla la o la u bɛ sɔrɔ ka jigin ka bɔ yen nɔ ka na Muzdalifa fitiri bɛ se k'u to Arafa nga u ti fitiri sali Arafa u bɛna fitiri sali Muzdalifa de i y'a faamu fitiri bɛna sali Muzdalifa a su dɔw bɛ fitiri sali fo ka dɔn 20 heures waati dɔw b'a sali 22 heures 21 heures 22 heures 23 heures dɔw bɛ fitiri sali o waatiw de la a bɛna fitiri sali Muzdalifa yɔrɔ la ka fitiri jamu kɛ ka fitiri ni safa fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ la yen nɔ donc a bɛ sɔrɔ ka bɔ yen a bɛ n'a sira yen nɔ e dugu jɛra a bɛna sitani kɛrɛ yɔrɔ la nam واذكروه ayi ala in ko fo كما komi n'a fɔ cogo min هداكم ni ala y'aw kana ka taa ka diinɛ dɔnyɔrɔw ma وإن كنتم ka sɔrɔ aw kun kɛra من قبله ka kɔn ala ka lakanani ɲɛ لمن الضالين wala kun ye filibantiw dɔ ye kun tɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn ثم ka segin أفيدوا kurasikaw a ye bɔn من حيث yɔrɔ la أفاد الناس ni maaw bɔnna yɔrɔ la واستغفروا الله kabaw bi jɔ k'aw bi k'a damana mɔgɔw ye aw bɛ maaw fɔ ɲɔgɔn dɔ bɛ jɔ dɔ non non a ye fara jama ka dɔrɔn واستغفروا a الله ye ala yafa deli إن الله bari ala غفور yafa camantigi do رحيم hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnentigi do n'aw ye وإذا أفدتم مناسككم n'a y'a ka batuw di فاذكروا الله a ye hiju batu n'a y'o di tuma min فاذكروا a ka الله ba kulu n'a y'o kɛru nam فاذكروا الله a ye ala ko fɔ a ye ala akibar fɔli tannu ye allahu akibaru allahu akibaru wala ilaha illallah wallahu akibaru walillahi alhamdu allahu akibaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wala labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak mana ibe nin fɔ bi saga kan ibe nin fɔ ibe saga kan ka zikiri kum komi n'a fɔ ka kofuri cogoya la آباؤكم a faw la gale أو i k'a dɔn k'a أشد fɔ kabila o kabila jamakulu mana na kɛnɛ in kan u kun b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ nin bi jɔ k'a yɛrɛ fɔ an ye karisalakaw de ye an bɔra karisa de ye o ka seere de y'anw ye ne min filɛ seere ɲɛma ne tɔgɔ de ye karisa ye ne fa tɔgɔ ye karisa ye n'a y'a sɔrɔ an ma sɔrɔ k'an don tan nɔ ne fa de y'a kɛ tan ne mɔkɛ de y'a kɛ tan nɔ anw de ye nin kɛ tan nɔ anw de ye nin kɛ tan nɔ o b'a yɛrɛ fɔ o bɛ jigin dɔwɛrɛ bɛna o fana bɛna a yɛrɛ fɔ o bɛ jigin dɔwɛrɛ bɛna o bɛna a yɛrɛ fɔ o bɛ jigin ala ko yɛrɛfɔ caman in ani fa majamuli a ye ala kɔfɔ bila o nɔ la أو أشد wala a min ka gɛlɛn zikiran kɔfɔli la فمن الناس من bari fɛnba min kɛra alahu tabaraka wa ta'ala ale de ye fɛn aw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲumanya min fasɔntiya min n'o bɛ min bɔlɔ o bɛɛ bɛ segin ka da ala de ma donc a ye ala kɔsuma ni ala tɔgɔ fɔli ye ni ala ka bonyamasagili ye nin dɔ in na o de dakaraw la ka tɛmɛ yɛrɛ fɔ kan adamaden n'i yɛrɛ fɔ kan wa a bɛ kɛ baasi maa kɛkun bɛ sin ka jigi la ten a bɛ kɛ gasi ye quoi yɛrɛ fɔ man ɲi adamaden ma mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ fɔ ne de ye nin ye ne de ye nin ye o m'a faamu de ne ye min ye wala tuza ko amsa kana yɛrɛ fɔ mɔriw kan ka nin yɔrɔ jateminɛ kosɛbɛ ka mɔgɔ dɔw bila olu k'i tanu o tanukɛlaw de tigɛlen b'i la ka tɛmɛ maa tɔw bɛɛ lajɛlen kan sabu i b'i nɔlɔma minɛ de kana sɔn ayi nam فمن الناس من maa bi wuli mɔgɔw la يقول n'o b'a fɔ ربنا ya anw daba ma آتنا i ka anw sɔn في الدنيا an ni yɔrɔ la diɲɛ in kɔnɔ وما من خلاق ni yɔrɔ ma kɛ له diɲɛ ɲinan ye في الآخرة lahara la ومنهم من ni bɛ ala deli ka ala deli diɲɛ kelen na i filila de diɲɛ hɛrɛ mana bonya cogo cogo n'i cɛra ka bɔ a kɔnɔ dɔn min a bɛ kɛ jigilatigi ye de
bara basoro me lahara nyesigi o koso ni bi dellige jiye ko ni yella halaka seneke foro chendo ngai kani ga delli danje made be lahara faraka nam ومنهم من ما بيقول مولا يقول نبافو ربنا يا أمة آتنا إكا في أنصان الدنيا ينقن ينا حسنة نمنا وفي الآخرة إكا أنصان لارا حسنة نمنا جين يمايموي مسلمان يدوي نفلو يدوي نيكنا يدوي ونانيونا جاما لارا يماي جماي ويارجني على كوديان بلا جلما nam wakina ika undanga tasmaka illa zabama ulaika ako mangudu mantigu lam nasiban ni baraji ni robolu ye mimma kamene fem baraji la kasabu nuyo bara wallahu hiju bara uni dawula ala sari'ul hisabi ala ka kolosili ka teli damfen ko kolosili ka teli ala bolo itla wa yoroni gelena nam wazikirullah ay ala gofo fi ayamin donna ma'dudat no don non jajat lendo et le sabayna we le laja don le saba saliba kalot le flana ani sabana ani nanna ode don jajat lewi aw malumat we don we okmana we saliba kalot donere obola nam mana saliba don regon faman mawmi ta'ajjala no de gurdula fi yawmayn kasagin kleflala kabomina nam fala isma junubute ali sagin bawanga waman ni gurdula kasagin junubuti ga mami yere fana ta'akhkhara no ya kharola katle sabakono fala isma afana jabu ko junubute ali ya kan sab fargolo bisega me kasuru dusukunte fana bigeo ko son barajito law fargolo be dusukunte barajito la do bi segi kasuru dusukumbe o de ko so aya be jabu ke ko fala se male junubu de taga ni tle fla danat le flama junubu tiga tle sabatiki fana kana kaba irela junubu ta fana ka nam liman akon nim bela jeli me madi ittaqa ni israna lañi ko ngoni bebe min bolo o yala israni de ni hijula ay danat le flamand et le sabada faw di ko ni israna lañi do ko yere kisse anaka lañi o yala israni de nam wattaqullah ay israna lañi wa'lamu ayadon annakum ka bo aw ilayhi bawu tusharuna be faranyonga gadala mallara wa minan nasi man ma biulu mawla yujibuka qawluhu ma minga kuma bija bil ayati nyanamela ad-dunya nyanamay gundala surunye ngati jalara wisidullah anden kadi na kuma na ibaga kuma mina nga tiere la ala insranite dusuguina ala magotola karamo gadu ko Jafar Sadiq ne masake min bena no islamo ganyi moy wati don gelawni ak mana begum bita o feno ni tara bi bonya bi son ya fam ko son mawni sinama karamo bita boy wati be fo Jafar Sadiq o karamo o sirfido hali dongele ndagele o madele gata joga dala dondola amone na yere la wulla kana orola ako bebi dan ne feno mana edun di songa dan ne fe ya do usugo de garu yo ko nye karam ke ni asigoro o de kadu na flotigi mimbe na flotigi dangira quoi kam na flotigi re joire la ya fam mimbe kaba ko na flo ben fe idolo ko were tale kana fo na flo ben fe dologi ya fam ni don kela masege chiola wode wigele yaga pato ale ba fe de kati kungo foy o mani kana valeri bo ire la ko ire bo yatere ay ala min di man valeri dola walau anna ahla al-ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi an-nufusi lawzim ni ay don gelaw ti do dala
fɛn wɛrɛ t'a kɛ o yɛrɛ de fɛn b'u bolo yɛrɛ de y'a bɔ da la valeur tɛ dɔɔnin na wolo n karamɔgɔkɛ ba in mɛ ɲɛ bɔlen bɛ nafolotigiw de fɛ hali a tɛ se ka nafolotigiw ka tiɲɛ fɔ o de ye balaw ye voilà mana nin cɛ in kun bɛ ten da nin ka di n'a kuma n'i ye i bɛ da ka kuma la voilà bon an ka nin karamɔgɔkɛ n'o ye Jafar Sadiq ye masakɛ nana ka na a fɔ a ye ko bɛɛ bɛ taa ne fɛ e tɛ sɔn ka taa a ko tiɲɛ don ne sen t'i ka yɔrɔ sɔrɔ a ko mun na a ko bon fɛn tɛ n fɛ tiɲɛ don nka diɲɛlatigɛ la ne wasalen don dɔɔni min bɛ n bolo n'i ye min sɔrɔ dɔn min b'o dɔn n bɛ Ala minɛ n'a ye ni n ma fɛn sɔrɔ yɛrɛ n bɛ sigi kɔngɔ la n tɛ taa n yɛrɛ fɔ mɔgɔ ye bon ne kun kan ka wuli ka sɔrɔ i ma n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka nafa don ɲɛ n ye lahara n ma ko b'o kɔnɔna na nka ne ɲɛ tɛ foyi la e bolo ko ne jigi dalen bɔ o kan lahara o de kosɔn ne tɛ s'i ma i b'i ka baara la n fana bɛ n ka baara la ban o ko bi tɛ dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen ko kuma b'i ja diɲɛ na nka a t'i ja lahara Lakhnas ibn Shuraih a bɛ fɔ o ma ko Ubayy ale na Abdullah ibn Ubayy naafiqi in fana tɛ kelen ye ale ye saqifuka de ye nin cɛ in kɔni bon cɛ in a fatura Umar ibn al-Khattab ka wagati de la Lakhnas bon mais Lakhnas in tanu a donnen ko silamɛya la a kun donna silamɛya la mais a tilara ka murti pewu ka bɔ bon est ce que o kɔfɛ a ma tila ka don tuguni yan tariku tigin siyaru alami nubala o tigi ko ko tiɲɛ la ko a tubira ko kɔsa la ko a tubira ko a sara silamɛya yɛrɛ la ko a fatura Umar ibn al-Khattab ka waati de la ale y'a fɔ nin fɔcogo la tan voilà Lakhnas ibn Shuraih ale tɔgɔ ye ko Ubayy mais Abdullah ibn Ubayy a n'o tɛ kelen komi n y'a fɔ cogo min naam bisimilahi wa yashhadullah abi ala shediya alama pengan fi qalbi mimma dusukunna wa huwa ko wallahi ne bɛ ka min fɔ aw ye o de bɛ n kɔnɔ nam wa huwa kasuru ale ala dul ka khisam kɛlɛ ka jugu maa juguba don maa min don a ka kɛlɛ ka jugu e ma ani batuli bagaw ma Lakhnas ka to u y'a wele ko Lakhnas n'o tɛ a tɔgɔ ye Ubayy mais a dogora Badiri dɔn a ma sɔn ka kafiru dɛmɛ a y'a sɔrɔ a b'u k'u jamacɛ la munna a y'a jira kafiru la ko desa anw bɛna kɛlɛ kɛ kun min kama n'o y'an ka marchandisiw ye olu porokotola ka bɔ Kisra ka ban silamɛw kun bɛna olu minnu kunbɛn n'an wulila ka na olu dɛmɛ ka u tulomagɛ desa olu Kisra u jiginna sira don fɛ u sera Maka an y'a kibaruya mɛn kɛlɛ kun tɛ bilen ayiwa a ma fara silamɛw fana kan nam wa idha tawalla n'a y'i kodi sa'a a bɛ tagama fil ardi dugumakolo la liyufsida yalasa a na tiɲɛni kɛ fiha dugukolo in na wa yuhlikul harsa a na sɛnɛkɛfɛnw tiɲɛ wan nasla ani denw wallahu ala la yuhibbul fasada ala tɛ tiɲɛni fɛ idha qila n'a ka kabila mɔgɔw n'o ye Bani Zuhra ta ye u jama kun ka ca a n'o seginn'u kɔ o tumana u taara bɔ dɔ ka foro kan u y'a ka foro tiɲɛ bagan dɔ bɛ yen k'o faga o faliw ye u faga nam idha qila n'u ko lahu Lakhnas ninnu ma ittaqillah k'a ma ko a ka siran Ala ɲɛ akhadatu li'izzatu yɛrɛ bonya bɛ sin ka minɛ bilisimi n'u ye e ɲɔgɔnna ni k'a fɔ ne ka siran Ala ɲɛ fari b'i la o sin ka bonya a yɛrɛ ma tɛ ka yɛrɛ kuncɛ bonya nam fahasbuhu Ala ko wasa nin tigilama wasa o jahannam ye jahannama de wa labisa limihad sɛbɛn jana wa minan nas a ye laban kama dɔw ko ayi de ko a ma tuubi ko a laban murutili de kan dɔw y'a faamu o cogo la nam wa minan nas man maa bɛ wuli mɔgɔw la yashri nafsahu min b'a yɛrɛ kun feere ibtigha kuma aw b'a mardatillahi kalama cogo min sira'u
وشراو أني اشتراو شراو أو فرد وشراوه بثمن بخس شراوه بثمن بخس بمعنى باعوه يشري أبا يرفره يشتري ودي سني ولا يبيع أن يشري ولفلا بفرلي يشتري أن يبتاع ولو بسني donc lugha flaim be falen yona nga taw talabi no do min na waisani nam wa min an-nas man ma bi'ul mawla yashri nafsahu mimma yadkum fere ibtigha mardati Allah alaka nyinni na suhaibu de wallahu suhaibu bil sinani ar-rumi mi islama ga belebele doy tuma na le salamara fulanga fuyu banaminaye ya toro فقال ago إني رجل كبير ndorola مسكين fandande yenye ليس بنا nende au nafa وفراري defana ga bolli ليس بداري ti au toro إن كان من جهة المال ni nafalo godo فها هو nafalo fuleni nye وتركه ay nafalo into فهاجر لرسول الله ay hijra ki katru ala kirama sallallahu alaihi wasallam وقدم عليها رسول الله ala kiraya tanu naga kumai نعم العبد ko jonyana no suhaibu ye ولو لم يقف ne hala na kuma sran ala nye لم يعصي akunti ala kuta أي ولو انتفع Allahu akbar ko mamin do hali ni ala yin sirani kunte hali ni ala kuma janama da ala ale kunte ala kuta chere la ala ni bonya ka kansa ala ni bonya ka kan ala ni batuka kan hali janama ko rete لأن طاعته نعم في الله بسم الله والله على رؤوف عليه نبادي بالعباد جوني يا أيها bari alay jongana kada fe manu ga naga jiebola ni fana jigira Abdullah ibn Salam naga jamala tuma binu siri bunya kanya me sokon salamaya ko fe odu yahudi hakilade sibiri bunya ni o yahudi ko hakilai ulu kelen ko salamai halisa o sibiri ko bunya sibiri bunya le ko ndo kumbo hakilla ala go ya mugo يا أيها يا مغو الذين مود قدم آمنوا لمن يرى ادخلوا أيضا في الصلم سلاميلا كافة سلامي بي حال من السلم حال من السلم وكرو سلامي بي نعم سلامي يا تابلو بتا سلامي بي فيمي مبنياك مبنياتاك كوي سلامي تفيمي مبنياك نسكي شولا أيضا سلامي بي ديلا نعم ولا تتبعوا خطوات الشياطين agana shaytane ka siraw batu إنهم igado shaytana عدوا jugudo لكم awye مبين aga jugiya bangale do فإن زللتم ni aw chenena من بعد ما sente menengo جاءتكم البينات dalu jeleuna nauma فاعلموا ayadon أن الله wala عزيز se masado fo ida kenye حكيم masakiri benendo akabanala هل ينظرون uti fo makono إلا أن Hunnunde. يأتيهم الله alakana uma في ظلل kungurunna من الغمام tamini kabasinna والملائكة ane malikaw وقضي الأمر uye kumana no kungera kunna singa kokiri وإلى الله halakili kwenye kuma kumbe ban halakili kwenye kumbe ban ube ko ba alakana kadoruluma malikaw kana na ko nana jo o de dala min bi ke o be kesage o de be ke nam o be ko lasagi ila Allah ka dala de ma سد بني ega إسرائيل Israila den yininga Muhammad lamini egu yininga ku danjira werela كم joli do أتيناهم atainahum nanyo duma من آية kamine kabagola بينة no bangalen do bajira joni yewlu do ومن jirinya jidira don mawlu do kono so dira jon mawlu do uyo nimbela jelen fale ka kafiraye nam ومن ma min dum يبدل نعمة ne الله alaga nema fale kafirala من بعد kende ما menengo جاءته ne na nama فإن الله do ko ala شديد alaga العقاب yang kata ka gelende ka yang kata ko gelende
زين الحياة وينما يا مصري الذين ماوي كفروا ما منهم كافر يرى الدنيا كنما يا ويسخرون وبيله من الذين مولى آمنوا ما منهم لمن يرى والذين كودي فانداي كودرو مغلين هل درو مفلات نيوان غو سيبلو دونغو دو فين كلene بوكانا بلال عمار صهيب hukume umuge uludela ke gan ninye hawlu wa ko ubida arjana tamase bollawa na asro arjana ko chi kuna hera ningo ni soro nye kono ka tuka hali ile male mafinula ngadongo do fini kele fuka tulikana ego ye manyuma ngalon na والذين آمنوا اتقوا نولو يتان كفو فلان فيما فوقهم كادو كفو كمينه بلالونا يونا كادو كفو لو بكافرو سانو يوم القيامة يودنا والله على يرزق من على بمو غرسغي يشاء ما يكنو غرسغي غير حساب نما غني سنген فوي كان الناس mau kungera ummatan jamai wahidatan jama kelenye sallallahu nabiyina kolola bekum be kangelenga baddu kolo kam mo bekum be kangelenga no eli manay final ni aje timin adam and hawa lu bekum eli mana jonde o ko fere mawla mana kana fonyo ngo do kafirera do tora l'islam yakam kuma uchale mauni yonche anifonyo bunyene unu yonche فبعث الله النبيين على النبي ما ونشكتهما مبشرين على كون من النبي ما إلا لسجل جلوي ومنذرين دوابالي جلوي وأنزل الكتاب على كتاب جنgi معهم كفر النبي ما نونغا بالحق ليحكم جلس أنا كيرتك بين الناس فيما اختلفوا نما وفرا نيونغا ولا وما اختلف ngama sima funyongo fi ala illa alladhina maude utu adira minumma min ba'di ma kende menengo ya'tum bayyinat dalu jelun nanuma bayan bamala bainahum unyonje hada Allahu alladhina nam hada Allahu alladhina alayhim wa'ukanda amanu aminu liman yara lima katafima ikhtalafu funyonya ola min alhaqqi min chela bi'iznihi ne alaga jinya ne alaga lanyiniye wallahu ala yahdi man ala debe mawkanda yasha na yukanu nikanai ila siratin kada siradegema mustaqimin utlene do barika sabu ke ne ajitimina yahudiya ni nasarau yahudiya ga domba o kera sibiri don nasarau ga domba kera de masudon ka soro min gundira uma ko yi juma donde ma nasarau ulma son juma ma barika sabu ko no kera ko awa luka feti bila blan nun tani bo nga je kan nun tage folo kala be ka anta ko no de kadi ko sobe uma so juma ma juma ko ni sababai nam abla asbutumu yala ya bisgiyadewa an tadkhulul jannata akado arjinena walamma yatikum mathalul ladina kadro mauka la la yabunyo manauma khalaw ma minun demina min qablikum ye kamil limana jonna masatum libasa akwa unyana ko akage islamaiti ko islamai imagile afwe soro jara afwe misro islamai ko indotende islamana ka jarabudo nam masatum libasa bandanya gelenye mafulu magali nyonya wadarra'u ni bana gelen wazilzilu yutufa hatta yaqulu allazina mana yutufa tufalin gofe mana jawu min borola angara moye an kalan tafsir la chomi ambe folo ko de fo jamai ba tafsirin amina na dan dade si fundo amflika tafsirin min di aw matano asilisila bi ambolo kata na yano kata bila fala kira sallallahu alaihi wasallam mana wasraga
amana arabukan don cogo wala amana tafsiru caman la cogo an y'a mina cogo min tuma dɔ la an bi segin ka dɔrɔn ma k'o fɔ aw ye fɔlɔ a ka faamuya sɔrɔ la wa zuluzulu u y'o tufa ni jarabu modeli caman ye jarabu nɔnɛya caman u y'o tufa n'o ye hatta yaqulu alladhina fo maaw bɛ laban yaqulu de naam parce que ala hikayat alhal ta inti barakiya hikayat alhal de naam fo maaw bɛ laban ka fɔ amanu ma minu liman yara ka fara giragan mata nasrullahi ko yala ala ka dɛmɛ mina kɛ wa jumɛn de la qala rasul jarabu gɛlɛyara fo limanajonw kun bɛna laban wa limana kun bɛna lama e ko ala b'an dɛmɛ ma ko salen ko de ala b'an dɛmɛ o la ha karisa sara balaw ko mɔgɔw bɛɛ mago bɛ ka sa minɛnw bɛ ɲini k'an fa e ko ala ka dɛmɛ mina ala bɛna an dɛmɛ waati jumɛn وقال الرسول ko kira kuma tiɲɛ don inna i nasrallahi ka dɔn ko ala ka dɛmɛ qaribun ko nali ka surun aw la o ye fɔlɔ ye filanan a b'a to a cogo la n k'a fɔ ten وزلزلوا a bɛ faamu wa zuluzulu u y'o tufa ni jarabu nɔniya caman ye ka jarabu bisange k'u bɔ حتى يقول الرسول ko kira bɛ laban k'a fɔ والذين ni maaw bɛ laban k'a fɔ آمنوا maa minnu limaniyara معه ka fara kira in kan متى نصر ko الله ala y'a ka dɛmɛ mina kɛ waati jumɛn kira n'a nɔfɛ mɔgɔw ko ala e ko k'i b'an dɛmɛ o bɛna kɛ waati jumɛn ألا o kɔrɔtɔla kɔrɔ de maa bɛ kɔrɔtɔ fɛn kɔrɔ ka sɔrɔ i b'a dɔn k'a bɛ kɛ o sɛnɛkɛlaw ni tileli fana mɛnna u bɛ jɔ ka sira lajɛ waati bɛɛ u bɛ sira lajɛ u b'a dɔn a bɛ na nka n'i kɔrɔtɔla kɔrɔ i bɛ sira lajɛ wala o tɛ majigi ye kira ma i bɛ limaniya dɔgɔ ye kira ma o tɛ kira yɛrɛ ka jɔyɔrɔ bɔ sira la a kɔrɔtɔla a nali kɔrɔ et puis nin ye ala deli modèle dɔ fana ye voilà ala deli nɔniya dɔ de ye ka ala ɲininka i ko i bɛ dɛmɛ min kɛ an ye a bɛna kɛ waati jumɛn nin fɔcogo in nin bɛ faamu kosɛbɛ munna maahu min bɛ fɔ n'i ye danbere fɔ danberetigi ye a bɛ gɛlɛya dɛ parce que maahu anw ye danbere fɔ ka sɔrɔ an ma danberetigi fɔ o ka gɛlɛn o bɛ gɛlɛya dɔɔnin quoi. Nam ala donc wala ndi ala nti kira ka jaabi de ni ala yɛrɛ ka jaabi de o kelen ka kordo ala go tiɲɛ dɔn inna nasrallahi ko ajodo aka kordo nga ka do ko ala ka dɛmɛ qaribun rasul nali ka surawla yasalunaka mawla min bi ɲininka maza ko yala mun fɛn dɔ yunfiquna dubo dun qul aw ko dulo kana mi awa mana an bɛ mun de dun amuru bun jamu de ni ɲininkali kɛ hakaza ibe sagaka yunfiqun o bɛ mun de nafaqati o bɛ mun de dépasse mana ni maa min b'a fɛ ka ɲuman kɛ ka fɛn di Ala ma i bɛ mun de di Ala ma a b'a fajɛ an kan ka mun di Ala ma nam qul e k'a fɔ ma fɛn min anfaqtum n'aw nafaqati min khairin kabini hɛrɛ la walil walidayni a ka fɔlɔ k'a di a bangema fila ma wal aqrabina ɲini baaraw n'i bɛ ɲumanya kɛ i ka kan ka di ma fɔ ɲama fɔlɔ min ma o ye i fa ni ba ye mɔgɔ kan ka ɲa a fa n'a ba de ma m'a to bɛɛ lajɛlen ye nam wal aqrabina ani ka mɔgɔ surun wal yatama mɔgɔ kana taa kɛ tɔgɔ ɲini ye de ayi kana kɛ tɔgɔ ɲini ye n'a fɔra ko ka ɲumanya kɛ ɲumanya kɛyɔrɔ fana de bɛ yen i y'a faamu nin tɛ jaka ye dɛ jaka o dɔnyɔrɔ dɔnnen don o ti di fa ma a ti di ba ma a ti di awa kumana den ma misaliya la n'a y'a sɔrɔ olu b'i ka kɔlɛ la olu tɛ jaka bɛ di a dibagaw de ma minnu ni tɔ kelen nka nin ye ɲumanya gansan de ye
i bɛ fanansiriya kɛ fɛn b'i bolo k'a kɛ jɔnw ye i bɛ fɔlɔ k'a di fa ani ba ani i sinjiw ani yatimɛdenw ani fantanw ani taamakɛlaw siradenw kalandenw o ye bunisabili ye ka taamabaw o bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna na nam fɛn min n'a y'o baara kabini hɛrɛ la n'o ye nafali ye k'a dɔn ala dɔnnikɛla dɔ bi n'o ye u ye kɛlɛ latigɛ aw k'an ka kafiriw kɛlɛ k'a sɔrɔ kɛlɛ kɔnfɛn dɔ aw ye taacogo yɛrɛ la kɛlɛ ye kɔnfɛn de ye aw bolo a man d'aw ye nka bi se ka bɛn aw ka fɛn dɔ kɔn k'a sɔrɔ o fɛn a sɔn hɛrɛlen don aw ma a bi se ka bɛn aw ka fɛn dɔ kanu k'a sɔrɔ o fɛn o ye fɛn jugu de ye aw ma ala ale de bɛ ka hɛrɛw dɔn nka aw yɛrɛw t'a dɔn kosɔn a ka kow to ala bolo k'a jigin ala kan o de dakara aw la u b'i ɲininka ka bɔ kalo ma n'o ye kalo hɔrɔmalen ye u b'i ɲininka ka bɔ kɛlɛ de ma kalo hɔrɔmalen na nin jiginni sababu ka taa fɔ rubu laban in ma naam هكذا على كلا صلى الله عليه وسلم هيا كله ولا فلوشي يا فهم هكذا عبد الله بن جاش يمكن يموي ويفلان غفو كله ابن الهضرمي ويوفقا awa don labana kamini jumada lakhira la ko nyaminu bolo yala rajaba do wari mi rajabati kafru yu sabuti ko sabu ku ye kele ke rajaba kalola ni yigraw de la tamini salani ay wa kana tilka sariyatu zaka thamanat rijal ma segi che segi do ko motan fila ala gara uchi kadayro la ubafo mako naklatu no ye taifa fanfilai ubita kibaran yini kafiru kan ubukana ni kafiru ka kibariya uye tumakelen je ulubo chokoyala ubo yoroina sere do sinanga temenu ye o qurashi ka sere taifa yan fanfi ke nani mi faruka kele dunge uye fagalike nani ndola kele na uye fla uye nyanamina kele mbolela uye sere uye kele uteno soro ani femi mbaga ukera don labanna kamini jumara l'akhirala ka gon badrinye ne kalo flaye e ka don ka bo kira ka kele chide umbela jele ana kele baw bela jele a be farale nyonga kele biwolo vlado kira jihadi minke ayrek memina ana ya ma chimina a be farale nyonga biwolo vlado aw biwolo vla samwan sabako bon samwan sawani refana sandango chawangera santane ko nam sariyatu manafiye من 5 رجال awa obata ibe na odo ay bita obata moduru bela إلى 400 kata kemenani ma وما فوقها ani mimbo sambi يقال لها جيش ubafo mago jesh ثم سريه المفسر gazagi aw fajarni baka kuro bangale ubajira ka buko lam yakun qabla sariyatun والذي ذكره لمواهب في المواهب كلفلو كانت في رمضان كلو سيرجع رمضان كلو تلولو لنا
هجرته عليه السلام mana kalo wolofilana kabina ka hijira la والثانية في سواد filana ko kɛra shawali la والثالثة في sabana ko kɛra safar la وهذه هي ako nin ye nanna de وقد قبل تلك a ye kɛlɛ kɛ ka kɔn kɛlɛ ye 3 غزوات kɛlɛ 3 ɲɔgɔn na إلى أن جاب ko n'u ye jaabu di ka bɔ fajar ne b'a ma كأن ko المراد laɲini في أول n'a ka kɛlɛ fɔlɔ ye التي حصل o min ni fɛn sɔrɔla a la والغنيمة awɔ ganima sɔrɔla min na فأما ما قبلها amma min kɛra ka kɔn nin ye لم يقع فيها قتل ko i k'a dɔn ganima fagalima ko la mana naam ولا غنيمة ganima fana ma k'a la naam bisimilahi يسألونك ma lamini o bɛ ɲininka عن الشهر ka bɔ kalo ma الحرام n'o ye kalo hɔrɔmalen ye قتال nin ye badalu de ye u bɛ ɲininka ka bɔ kɛlɛ de ma فيه o kalo hɔrɔmalen na قل e k'a f'u ma قتال kɛlɛ فيه kalo hɔrɔmalen la كبير kojuguba do وصد nka bali عن سبيل الله ka bɔ ala ka siratigɛ ma وكفر ani kafiriya به ni ala ye والمسجد ani ka bɔ misiri ma الحرام n'o ye misiri hɔrɔmalen ye ka maaw bali ka bɔ o dɔnni ma وإخراج أهله ani misiri dunkew labɔli منه ka bɔ misiri in kɔnɔ أكبر o de ka jugu ni o de ka jugu عند الله ala yɔrɔ والفتنة ka tɛmɛ hali fagali ni fɛn kan alikaba والفتنة filangafɛn min n'u b'u k'o kɛ magan أكبر o de ka bɔn juguya la من القتل ka tɛmɛ fagali kan magan ولا olu b'a fɔ يزالون b'aw lagosi ko a ye fagali kɛ magan k'a sɔrɔ olu bɛ ka filangafɛn min kɛ yen o ka jugu o ye u tɛ wuli kafiriw tɛ wuli يقاتلونكم u bɛ aw kɛlɛ حتى يردوكم fo ka laban ka aw lasegin عن دينكم ka bɔ a ka diinɛ ma إن استطاعوا n'u sera k'o kɛ kɔni ومن maa o ma يرتد n'o de seginna kɔ منكم ka minɛ aw la عن دينه ka bɔ a ka diinɛ ma فيمت de ka sa وهو k'a sɔrɔ o tigi كافر kafiri dɔ أولئك o tigilamanw حبطت أعمالهم u ka baaraw binna في الدنيا diɲɛ kɔnɔ والآخرة ni baara ɲuman bɛ sara binna lahara fana la وأولئك o mangu jugutigiw أصحاب النار olu de ye tasuma dunkew ye هم olu tigitigi خالدون dumɛbaga de y'u ye a فيها kɔnɔna na إن الذين maa minnu آمنوا n'olu limaniyara والذين ni maa minnu هاجروا n'olu y'u sigiyɔrɔw bila وجاهدوا n'u ye jihadiw kɛ في سبيل الله ala ka sira la أولئك o tigilamɔgɔw يرجون رحمة الله u bɛ ala ka hinɛ jigiya والله ala dun غفورا yafabaga do limaniyajɔnw ye رحيما hinɛbaa do n'u ye يسألونك mamadu lamini bi ɲininka عن الخمر ka bɔ dulo ma والميسر ani sɔbɔn قل gagné perdu o de sɔbɔn ye qul e k'a fɔ ma فيما اسم junubu bɛ o fila la كبير junububa ومنافع nafa caman fana b'u la للناس maaw ye واسمهما bari ka sababu kɛ sɔbɔn wari bɛ sɔrɔ a la dulo in fana ye wari bɛ se ka sɔrɔ a fana la dɔw ka faamuya la a bɛ u ɲinɛ u ka balawu n'u ka fɛnw kɔ nka u ka junubu أكبر o de ka bɔn juguya la من نفعهما ka tɛmɛ o nafa kan ويسألونك maaw lamini u bɛ ɲininka ماذا ko yala mun fɛn dɔn ينفقون n'o b'o nafa waati قل u kan ka hakɛ min di ko yala hakɛ jumɛn in dɔn قل e k'a fɔ العفو min mana to mako gɛlɛn kɔfɛ كذلك nin b'a jira ko ala tɛ fɛn wajibiya aw kan n'a mako b'o la a kana fɛn di n'aw yɛrɛ mako b'a la k'a yɛrɛ labila ala de t'a wajibiya nka ni maa min kɔ n bɛ ɲumanya kɛ bara n dalen b'a la ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin
ne dalen bɔ ayena fɛn min b'an bolo o bi ban fɛn min bɛ Ala bolo o de bi tɔ n'i ye dɔrɔmɛ kelen di Ala b'a sara i ye dɔrɔmɛ 10 ye limanajɔ mana nin kɛ nafagali kɛ nin ŋaniya ye dɔw bɛ yen nɔ nafolo tɔni min b'i bolo o bɛ sin k'a ta k'a di Ala ma Ala bɛ sin ka nafolo ba ye o yɔrɔ bɛɛ limaniya min b'u dusukun na o kosɔn Ala t'o bali de sahaba Abubakar Siddiq ale ŋunana ka b'a ka nafolo la siɲɛ joli kira ma bali nka tɔw ko k'u b'a kɛ a ko ayi yakifika sulus tilancɛ sabanan bɔ o b'i wasa naam bisimilahi kadhalika o fɔcogo in na yubayyinu Allahu al-ayati Ala bɛ ayaw banga lakum aw ye la'allakum a dɔw la tatafakkaruna aw na taasi dunya diɲɛ koɲɛw la wal akhirati ani lahara koɲɛw la yasalunaka u bɛ ɲininka anil yatama ka bɔ yatimɛdenw ka koɲɛw ma qul batigɛ maaw bɛ ka programme sɔrɔ yatimɛdenw ko la ko bɛ cogo di ni an ye o kɛ kɛcogo dɔ la o bɛ labila n'a ye o kɛ kɛcogo dɔ la an kana na fili kan o ka nafolo dɔ dun qul e k'a fɔ ma islahan ɲalili lahum yatimɛdenw ye u ka nafolow la khayrun o de ka fisa wa in tukhalituhum nka ni a yatimɛdenw nu ɲaami ɲɔgɔn ya ikhwanukum a balimaw dɔ wallahu Allahu ta'ala ya'lamu al-mufsida Ala bɛ tiɲɛnikɛlaw dɔn min al-muslimin kabini ɲalikɛlaw la walau sha'a Allah ni Ala kun y'a ka degun de laɲini la'anatakum a kun bɛ aw degun ka kɔrɔn kɛ aw kan inna Allah yatimɛdenw ka feje haramɛli ye nka Ala azizun se masa do hakimun masakiri bɛnnen dɔ a b'i ruwali kɛ wala tankihu al-mushrikati jasera kana filankafumuso furu hatta yu'minna ko filankafumuso ninnu ka limaniya de wala ammatun wallahi jɔnmuso mu'minatun n'o ye limaniya jɔn ye k'o ta furu la khayrun o ka fisa silamɛ ma min ka tɛmɛ mushrikatin filankafu furuli kan wala kana ajabakum muso furu ni ɲɛda dama ye koyi iyakum wa hadra abdiman kira ko ten ko maaw ma sununkun ka jiri kɛnɛya k'a cogo dɔ la u ko yɔrɔ jumɛn ye a ko alimaratu la sena fil manbasot muso cɛɲɛ nka fa a bɔ yɔrɔ man ɲi a jogo man ɲi a taa yɔrɔ man ɲi i cogo dɔ la dɛ ni i ko i ti ɲɛ muso ɲɛda cɛɲɛ dama de furuli kɔ i bɛna den wolo i tɛ min si dɔn fo i yɛrɛ bɛ kamana gan a kunna i bɛna jogo bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i ka du kɔnɔ jogo jugu bɛɛ i bɛna a bɛɛ sɔrɔ i ka du kɔnɔ foyi t'a se maa ma n ye fili kojugu kɔ n'i bɛ furu kɛ bɔ yɔrɔ jateminɛ i don yɔrɔ dɔn i furu ɲɔgɔn woloma i bɛ si ɲuman sɔrɔ o de la nka n'i ma wolomali kɔni kɛ fo a cɛ ka ɲi n'a kɛra min ye a na sigi i kɔrɔ wala ajabatukum hali ni o cɛɲɛ y'aw ja wala tunkihu al-mushrikin a kana denw di filankafu cɛmanw ma hatta ko yu'minu filankafu cɛman ninnu ka limaniya de wala abudun wallahi k'i jɛ i denmuso di jɔn ma mu'minun n'o ye limaniya jɔn ye khayrun o ka fisa i ma min ka mushrikin tɛmɛ filankafu kan wala ajabakum hali n'a ka nafolo n'a ka vilaw n'a ka mɔbili y'i ja n'a sigiyɔrɔ awɔ hali n'o y'i ja nam ulaika filankafu ninnu yad'una olu bɛ wele de da ila nari ka taa tasuma ma wallahu Ala dun yad'u ale bɛ wele da ila al-jannati ka taa arijɛnɛ ma wa limaghfirati ni ka taa ka yafa ma izni ni Ala ka diɲɛ wa yubayyin ayatihi Ala b'a ka ayaw banga linnasi maaw ye la'allahum a dɔw la mɔgɔw yadhakkaruna na wajuli min na yasalunaka mɔgɔ lamini u bɛ ɲininka anil mahid ka bɔ muso ka haida ma ɛrɛgili u bɛ ɲininka ka bɔ ma jiri ɲininkali ka bɔ ma asayil abu dahadai أبو داود والجماعة ani sahaba jamakulu سووا ذلك أن اليهود o sabu de ko yahudiyaw كان يعتزلون olu kun b'o mabɔ musow ma haida waati la ɲɛ kelen ye حتى إنه لا يبيت fo في مكان u tɛ si yɔrɔ la
وكان في حيض ni muso haydato be no ولا تسمع له حاجة ute mako dulai أبدا nam fiu ثم اقتدت بهم الجاهلية gofe nam اقتدت بهم jahiliya wala digra no luye فأما النصارى amma nasara باختلاف ذلك o bino fonyoy فإنهم كانوا barolu kera لا يفرقون بين uti كونها faram fasali ga kelice haydato wala kana ke haydato بين الله تبين الله alay bangali ke أن شرعنا ka fanga sharia بين ذلك o be o sharia nu nyogonche قواما sharia tlene do naam bismillah قل naam ويسألونك we nyinga عن المحيض ka bo haidama قل ka mahidi bisa ke haida ko bisa ke haida yoroi qul abafu huwa haidai أذن nyugun fendo فاعتزلوا aya النساء mabo musuma في المحيض haida wadila ولا تقربوهن agana gerewuma حتى يطهرن fuga sunyade فإذا طهرن aha abisika dlangelenga shahadatan ali aizara abaga ta fen surun kologire ayrika aw nam فإذا تطهرن no senara tumami فاتوهن aina umani jimawi من حيث kami yorola أمركم ni الله ala ya unyamariya إن الله ala يحب التوابين ala tubu gela bawfe ويحب abi المتطهرين sagin sen ma sunmon fe kabo nyugun fe umma نساؤكم aw muso حرث sene fi sene dugu kolodo لكم aw ye فاتوا حرثكم aina ga sene ke yoroma أنا jogo jogo شئتم ni oya uja وقدموا kasoro don yoro e kelen ko felatala ay ñeblalige لأنفسكم ayere kunye واتقوا الله herala ali bismillah fola ay siraranye واعلموا aga don أنكم kabo aw ملاقو aw yala binyo abaye وبشر المؤمنين ega limana jon lanni soja ولا تجعلوا الله agana alaga kallige عرضة balli baye لأيمانكم aga kallu koson أن تبروا aga nyumaya ke gafon galla gonda ki ndaki fa ay kanoge na kela yi dikanyi kafara bu ka kai nam وتتقوا naga ba gana kala israel to وتصلحوا anaga nyumaya to no بين الناس mauni yonje kana soma de والله ala سميع meningelado عليما don gelado لا يواخذكم الله ala ti aw mina باللغو ni tole unye في أيمانكم aga kallu la na hakili ma kalli mimina ama dabo awa kalli ngani asirli kama nengunde bolla lada siraka ni kalli doye wala infalendo wala ni fara gasana dumni ko ngo wala infalendo wala chende do bon kasro dusukum masiri dade ya fotoro ala taw mina no ولكن nga يواخذكم ala biaw mina de بما ni fenye كسبت ni قلوبكم adu sukunyo siri والله Allah غفور ya fabado حليم don gelado تربص 4 أشهر kalon nani makono nimbe للذين mawiye يولون minun be kalola kalilige من نسائهم kamini umusula فإن فاءوا ni chego amsoma ne di sima sangele wallahi ndi sima sangele ndi sima kalo duru sharebe ni muso sera sharatiguma sharebe kalo nan de chema chega kafara bo aka se musoma kalo nani ngono walma sharega furusa ka muso mina chela asaljita ka furu dabla asaljita nunun fila dola kele de do nam فإن فاءوا arabu abi funde ma fiqhu la ko al ilaw ko e babu la kama ko al ilaw kalo la kalli mana ka kalli kalo jati dola kiti se muso ma konana
ni cew saginu ko فإن الله ala غفور ya fa bado رحيم hine bado وإن عظم الطلاق ni cew tigira blaliga فإن الله ala سميع meni gelado عليم doni gelado والمطلقات muso blalew يتربصن olu be magononinge بأنفسهن n'u yɛrɛ kunye ka bɔ furu wɛrɛ dɔɔni ma ثلاثة قروء senuya sabala ولا يحل n'o bɛ tɛmɛ kɛmɛ bilali waati la naam senuya saba wala haida saba koro fila bɔ la unu koro in lusulutigiw bolo koro fila bɛ yen awa de koro ya taharu de naam ولا يحل akumana a ti daga لهن muso ninnu ye أن يكتمون u ما ka fɛn dogo خلق الله ni ala o da في أرحامهن denso kɔnɔna إن كن ni o kɛra يؤمن ko bɛ limaniya ni بالله ala ye واليوم ani dɔn الآخر ni dɔn laban ye o dalen bɛ وبعولتهن lahara ko la ne y'a sɔrɔ kɔnɔbara b'u la u kana dogo de k'a fɔ n ka laada dafara ka sɔrɔ a ma dafa e ko e ka seni o dafara komi n y'a fɔ a ye cogo min muso bilalen lahalaya saba don lahalaya saba don cogo di muso min ni a y'a sɔrɔ a ma hayida ye fɔlɔ a si yɛrɛ ma se hayida yeli o bɛ laada sigi ni kalo saba ye bon n'a y'a sɔrɔ wallahi ay sina minnu jigi tigɛra hayida yeli la o fana bɛ laada sigi ni kalo saba ye voilà wa ulatul amal ajaluhunna an yadana hamlahunna muso minnu ye kɔnɔmaw ye olu ka laada o ye kɔnɔw nu jigini de ye ne bilali kɛra bi sini jigini kɛra laada dafara e fatuli kɛra bi wala fatuli kɛra sɔgɔma in na wula in na jigini kɛra laada dafara ko nun bɛ ten nka muso minnu ti o lahalaya ninnu na min bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o ka laadasigi bɛ kɛ de ni joli senuyali ye n'a y'a ye ka senuya kelen ye f'a k'a ye siɲɛ saba nka a bɛ daga bi awwali thalitha ni sabanan fɔlɔ ye o tuma na nin saba in n'o ye joli bɔkɔ saba in tuma dɔ la o bɛ kɛ kalo saba kɔnɔ a bɛ kɛ ni kalo saba ye tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ kalo fila kɔnɔ tuma dɔ la a bɛ kɛ san kelen de kɔnɔ tuma dɔ la a bɛ caya ni san kelen yɛrɛ ye maya hali ni a y'a sɔrɔ muso ni den de b'a sin na diyagoya fo a ka hayida in ye ko saba de kɔnɔ k'a sɔrɔ dɔw bɛ san kelen san fila kɛ k'a sɔrɔ u tɛ hayida ye ni den b'u sin na n'u ma den labɔ nka o bɛ n'a ta a bɛ hayida in de kɔnɔ a ti bɛn a ka don furu wɛrɛ la ne la n'a a ma hayida in ye siɲɛ saba maya bu ko ninnu b'o cogo dɔ la nin yɔrɔ de la muso dɔw bɛ u man k'u kɔnɔbara kan ka sɔrɔ kɔnɔ b'u la u man ko ala ko de kana kɛ naam وبعولتهن u cɛ kɔrɔw أحق olu de ka kan بردهن n'u lasagili ye في ذلك o kuma na makɔnɔni waati la إن أرادوا إصلاحا ni cɛ ninnu ye ɲumanya de laɲini ni lasagili ye o ma dabɔ muso tɔɔrɔli kama de ayi u y'a dabɔ de ɲumanya kama naam mais nin tɛ lasagili sariti ye de voilà naam bisimilayi ولهن مثل الذي fɛn ɲɔgɔnna bɛ musow ye cɛw kan عليهن n'o bɛ musow kan cɛw ye بالمعروف ni sariya ka dɔɔnin ye ودرجة ɲɔgɔnya kɔnɔna na bɛ ka ju jɔyɔrɔ la cɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la muso ka jɔ a jɔyɔrɔ la furu sariya o k'o bato muso kana fɛn kɛ cɛ la ni muso man kan k'o kɛ cɛ la cɛ fana kana fɛn kɛ muso la ni cɛ man kan k'o kɛ muso la naam ودرجة daraja bɛ للرجال cɛw ye lirijali cɛw ye alayhinna muso ninnu kan والله fasɔntiya bɛ cɛw ye musow kan fasɔntiya ye fasɔntiya damadɔ ye
adoye ce ale de muso finance ale de be muso balo ale jole min duwa ko nyowe na nyona chama nam wallahu ala azizun ke masa do aga vangala hakiman masakiri benen do aga barala at-talaqu nyibla nyita marratani isnifladi imsakun nifla indavara sumnali bima'rufin bishareka doni aw tasrihun wal malablali biihsanin mayi wala yahillu atiben lakum awye an ta'khudhu aw kamnalige mimma kamini fenna ataytumuhunna na uduma shay'an fenna ka fendo minawla illa an yakhafa atallahu marratan سبب نزول هذه الآية ni ayan jigun كان في صدر الإسلام silamaya damina la إذا طلق الرجل امرأته ni cegun ya muso bila طلاقا bilalila ni sagili bala راجعها na ko ko ya sagili nyonya بالعدة laida kono كان له ذلك hukume daga ayi ولو طلق ألف hal na iblalinke مرة siye bakele فطلق الرجل امرأته cedo a muso bila طلقة رجعية bilalila no ya sagili ganke ثم راجعها قبل لو يا سجل الغناء. عدتها nam قبل انقضاء عدتها ka gwan akalla da dafalin بشيء يسير na ni waqti fitniye فقال ako والله لا أواريك ako awa neti sagili nyonya ولا تهلين لغيرك wa eti daga ne tanay fana أبدا bada ndito e ga daga mowe wa ndito mbolo fana ونظرت العين nam استأنف الناس الطلاق akuma na ako ni jigneta mawsur laka blali damina kurai فألغوا ما مدى aha we fento e min temena we blali damina kurai nam الطلاق مرتين بلالني بلاني دا سيفلادو نعم min be sano ni ko ye muso bla ni bla blali ko saba da kuna kelen gono ayafam bi lafzin wahidin ika don ga fuko kuma sale imi ko masalala we blali saba de ni ko ya bla sin saba wa blali bani yo e ko foyti ko feble aw وقعد ثلاثا دخل بها الله أبيك سبعي أبو parce que o dalu kacha parce que do be no ne amakanda dola yanno do ba jara ko femi ye sabai min wati tekeli wata mi bolo elo bi te kekelen chokodi ko tsegayi ko tseke ba lu ba fe ko hakilla deme ma salente nango silamaya gon ka hakilla sale min ani jumhuru be minga doni kala jekulu bela jelen be na minga dina te ga hakilla e dina te ne ga hakilla e ka fombe singa miri ka hakilla do no te dina bi kire bin naql hala dangom anyi minta ka bo don kala sen de sabat loma wade bilal sabani abilati mi ni de mazhab kilen de ni la islam jekulu yere de ga hakilla e قال ابن همام وذهب جمهور الصحابة والتابعين ومن بعدهم من أئمة المسلمين إلى أنه يقع ثلاثا صحابة جمعكلو أن تابعون جمعكلو أن ما منون أنا ولوكو فيه كامني من السلامانية مغولا ولو بلا جلين بناكا كوني كو إيه إمسو بلا سين سبا كو أبيكي سباي نعم إن شاء الله نلا سنوات ورم سنكاتور المسلم كم نافع بقرطبي ولا نشوم نعم ولا يهل أتدقى لكم أوي أن تأخذوا أو كم من النجى مما كمن فينا آتيتموهن na yodi muso ma شيئا aga fendo mina wula
شيئا sendo akom إلا أن na يخافا foni aya suru furu nyom flying sirana ألا يقيما حدود ka go الله tiara ka danche ujo فإن خفتم tuma min ya usrana ألا يقيما حدود ka go الله tiara ka danche ujo ولا جناح junubute عليهما uflaga فيما fenna افترت ne muso kuma bolige bihi noy تلك o folengo حدود الله o de ala ka dancew ye ولا تعتدوها a kana gira ma jango ana sago ومن mɔgɔ min يتعدى حدود الله yataadda n'o sagora حدود الله ala ka danw kan فأولئك o tigilamɔgɔw هم olu tigitigi de ye الظالمون dɔɔninkɛlaw ye وإن طلقها n'a ye cɛ y'a bila ولا تهل muso in ti daga له cɛ in ye من بعد bilali sabanan in tɛmɛnen kɔ حتى تنكح زوجا ko muso ka furu cɛ ma غيره n'o ye cɛ dɔ in tana ye وإن طلقها n'o cɛ filanan y'a bila فلا جناح junubu tɛ عليهما o ye muso ni cɛ fɔlɔ in kan أن يتراجعا u ka segin ɲɔgɔn ma إذا n'u ye bisigali kɛ أن يقيما حدود k'a fɔ kɛ الله ala ka danjew jɔ وتلك o fɔlen o حدود o de الله ye ala ka danjew ye يبينها ala b'a ka danw banga لقوم mɔgɔw ye يعلمون minnu b'a dɔn وإذا طلقتم النساء n'a ye musow bila فبلغن ni muso ninnu surunyana أجلهن o ka sanga ma فامسكوهن a y'o somina aw bolo بمعروف i sariya ka dɔnni yanni ka laada ka dafa a b'u ta أو صرفوهن walima k'u labila بمعروف i sariya ka dɔnni ɲa k'u to yen ko laada ka dafa ولا تمسكوهن nka kan'u somina ضرارا toro kama لتعتدوا yala kana dan sago ومن maa min يفعل n'o ذلك o baara فقد ظلم نفسه b'a zo tigi y'a yɛrɛ kun dɔɲɔ de فلا تتخذوا آيات a الله kana ala ka ayaw somina غضعا yele bɔnna ye واذكروا نعمة ala ko ko الله bilalen saba ye e ko ɲi bila siɲɛ kɛmɛ i tulon kɛra ni ala ka ayaw ye siɲɛ 90 ani 7 i y'a faamu dɔ ko ko a y'a muso bila siɲɛ 100 o kumana u ye saba t'a la a to ko k'an ka ɲangin'o ye ani min kan k'o b'o bola nam واذكروا نعمة ayi الله ala ka nɛɛma gosuma عليكم aw kan وما ani fɛn min أنزل ni ala y'o jigin عليكم aw kan من الكتاب kabini kitabu la والحكمة ani kodɔnna يعظكم ala bɛ aw waaju به ni o fɔlen ye واتقوا الله a ye siran ala ɲɛ واعلموا a y'a dɔn أن k'a الله fɔ ala عليما dɔnnikɛla dɔ بكل شيء ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye وإذا طلقتم n'a النساء ye musow bila فبلغنا ni muso ninnu sera أجلهن u ka sangaw ma layidaw dafara فلا تعدلوهن furusentigiw a kana denmusow lagala a kana u gala أن ينكحن أزواجهن u ka furu kura ye u cɛkɔrɔw ma إذا ترادوا n'o ye ɲɔgɔn jɛɲɔgɔnya بينهم u ni ɲɔgɔn cɛ بالمعروف ni sariya ka dɔnni ye ذلك maa kalibu ne sari balamuso o cɛ de y'a bila cɛ in y'a kanu k'a ta tuguni maa kalu y'a bali naam bisimilayi zalika ko min y'o ye يؤذ من o bɛ mɔgɔ waaju به n'a ye كان n'o tigilamɔgɔ kɛra منكم n'a tigi bɛ limaniya منكم kamina kana n'o tigilamɔgɔ kɛra منكم kamina aw la يؤمن n'a bɛ limaniya بالله ni ala ye واليوم ani dɔn الآخر n'o ye dɔn laban ye ذلكم a ka o أزكى o de sunyalen don لكم aw ma وأطهر o de ka senu kɛnɛ kan ani والله manala ala يعلم ala b'a bɛɛ lajɛlen don وأنتم nka aw لا aw تعلمون t'a dɔn dɛ والوالدات bangebamusow يرضين أولادهن olu bɛ sin di u denw ma حولين san 2 la كاملين ni o dafalen don لمن
ako sanfila ko in be mɔgɔde arada n'o y'a laɲini an yutimma ka radata si din furancɛ dafa wa ala al-mawlud rizquhunna den i bɛ se ka sin d'a ma ka taa fɔ san 2 sariya la o de y'a dan ye n'a mɛnna yɛlɛnna cogo cogo kalo 2 kana a kana tɛmɛ quoi dɔw ko ka den mɛn sin na kojugu ko a man ɲi a kɔni tɛ baasi den ma ten parce que munna sinji de ka fisa den ma ka tɛmɛ fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen kan surtout den k'a to denmisɛn hakɛ la n'a ye balola ni ba sin ye hinɛ bi don a dusukunna o de la ka tɛmɛ bibɔrɔ kan n'i ye den balo ni bibɔrɔ ye ni Ala far'i kan i bi kɛɲɛ la sabu a ti hinɛ ye kosɛbɛ ten komi n'a fɔ min balola ni sinji ye wa hali jogo yɛrɛ la o jogow tɛ kelen ye u taa cogo yɛrɛ tɛ kelen ye nka o bɛɛ n'a ta san 2 in de fɔra ni san 2 in dafara a b'a dabɔ dabɔli bɛ se ka kɛ ka ko san 2 in ye ni aw ka bɛnkan ye bari ka sababu kɛ ni bamuso ye kɔnɔ ta n'an ma fɛɛrɛ kɛ ka fura ɲini den bɛ se ka sin min ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ se a ma cogo min n'a faratila dɔrɔn a bɛ kɔnɔbana bila den na n'a ye kɔnɔbara bila la kɔnɔbara furakɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ kɔnɔbara bana min n'a b'o bila den na a furakɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ nka furaw b'a la n'a bɛ o fura ninnu utiliser i k'a dɔn k'a fɔ a b'a min kɔnɔbara kan a bɛ sin min kɔnɔbara kan a tɛ foyi kɛ naam wa ala al-mawlud lahu rizquhunna i k'a dɔn k'a fɔ muso ninnu bangebaa muso ninnu u gɛrɛsɛgɛ bɛ den wolola cɛ min ɲɛ de kan den wolola cɛ min ye den wolola min ye o ye fa de ye naam wa kiswatuhunna feere boli bil ma'ruf sɛdɛ ka dɔnni ye sin dili furancɛ la naam la tukallafu nafsun u tɛ ni garaba illa wus'aha fa seko de la u ka fɔ amerikɛnw ye dɛ olu ka loi la n'i ye muso bila ka den to a bolo u bɛ nafolo kasa bi don wajibiya jakoya i b'o de d'a ma jakosa la a b'i bolo wa a t'i bolo i b'a ɲini ka di n'i m'a ɲini ka di i b'i wele faamaw fɛ yen nɔ n'Ala ma far'i kan u b'i datugu i den nɔfɛ ko sabu k'i ma balo de ka sɔrɔ a t'i bolo de man ni sariya ma jɛn n'o ye Ala ko kana ni garaba fɛn na n'a ti se a kɔrɔ naam la tudar walidatun u kana bangebamuso tɔɔrɔ ɲɔgɔn ya waldiha n'a den sababu ye wala mawludun lahu den wolola fa min ye u kana o fana tɔɔrɔ ɲɔgɔn ya waladihi ni a den sababu ye u tɛ barika don den na de n'u bɛ barika don den na u ka bɛɛ bila i ka lafiya kɔnɔ ni hakilisigi kɔnɔ naam wala alwaris mithlu dhalika i k'a dɔn ko ɲɔgɔnna bɛ den tiɲɛ tabaga yɛrɛ kan den ni min yɛrɛ bɛ fa tiɲɛ ta ko o b'o fana kan balo a yɛrɛ ka balo b'a yɛrɛ kan naam in arada fisa naam in arada fisalan n'u ye dafa ye a fɔ ina arada ni u fila ye ɲinini kɛ fisalan den dabolila an taradin ka bɔ ɲɔgɔn diɲɛ ni ɲɔgɔn ɲɛ ma minhuma kabini bangebaa fila bɛɛ lajɛlen na wa tashawurin ani sara ɲɔgɔnya fala junaha junubu tɛ alayhima u fila kan wa in aradtum ni aw ye ɲinini kɛ an tastardi'u a awladakum ka sinjidi b'a ɲini a denw ye fala junaha junubu tɛ alaykum aw kan idha salamtum ma n'a ye fɛn di ataytum n'a y'o foda la k'a b'o di bil ni ma'ruf sariya ka dɔnni ye wattaqullah a ye siran Ala ye wa'lamu a k'a dɔn anna Allah k'a fɔ ko Ala basiran yeli b'a dɔn bima ni fɛn ye ta'malun n'a b'o baara walladhina mɔgɔ minnu yatawaffawna n'u b'o niw mina minkum ka mina aw la yadharuna azwajan n'u ye furumusow to yadharuna azwajan u bɛ furumusow to yatarabbasna muso ninnu bɛ makɔnɔni kɛ anfusihinna n'u yɛrɛw ye ka furu to ye arba'ata ashhurin kalo 4 wa ashran ani su 10 wa idha balagna ajalahunna
bisimilayi nam والذين maa minnu يتوفون nubolu ni mina منكم kamina awla ويذرون أزواجا nube furumusow to يتربصن muso ninnu bɛ makɔnɔni kɛ بأنفسهن n'u yɛrɛ kun ye أربعة أشهر kalo 4 na وعشرا ani su 10 فإذا ni بلغن faturi kɛra kalo min na a b'o kalo to jate ni kalo to kɛra min ye a bɛ sɔrɔ ka fɛɛrɛ kɛ ka kalo 3 ta n'a ye kalo 3 dafalen ta n'a donna kalo 5nan kɔnɔ bari ka sababu kɛ ni a bɛ kalo min na n'a y'o jate ka fara a bɛ kɛ 4nan de sisan n'a donna 5nan kɔnɔ a bɛ jate to ɲini o kɔnɔ hakɛ min sɔrɔla kalo fɔlɔ la a b'o ta ka kalo 3 ka pan olu kunna de ka sɔrɔ ka taa se kalo 5nan ka taa jate to ɲini o kɔnɔ nam فإذا بلغن أجلهن n'o sera ka sanga ma فلا جناح junubu tɛ عليكم aw kan فيما fɛn na فعلن n'o ye o baara في أنفسهن u yɛrɛ kunna بالمعروف ni sariya ka dɔnni ye والله Allahu taala خبيرا nam خبير ala ye dɔnnikɛla de بما ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye تعملون n'a b'o baara ولا جناح junubu tɛ عليكم aw kan فيما fɛn na أردتم ni a ye nam n'a ye o kɔrɔmatigɛli kɛ به ni o ye من خطبة kabini النساء musow ɲinina أو أكننتم walima n'a ye ladogoli kɛ في أنفسكم a yɛrɛ kunna علم muso الله ko bɛ e ye nka i ma sin ka jɛya k'a fɔ a ko b'i ye i ye kuma fɔ de ka a kɔrɔmatigɛli kɛ k'o tɛ baasi a kana bɛnkan kɔni dilan ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn nam علم الله ala y'a dɔn أنكم k'a fɔ aw ستذكرونهن a bɛ n'u kofɔ ولكن nka لا تواعدوهن a ka n'u layidu ɲɔgɔnya سرا dogo la إلا أن تقولوا قولا fo n'a ye kuma de fɔ معروفا n'o ye kuma dɔnnen ye ولا تعزموا عقدة النكاح a kana tigɛ furu sirili kan حتى يبلغ الكتاب ko sɛbɛn fɛn ka se أجله a ka sangama واعلموا a k'a dɔn أن الله k'a fɔ ala يعلم ما ala bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn في أنفسكم min bɛ yan niw na min b'aw kɔnɔ ala b'a bɛɛ kalama فاحذروه a ye siran ala ɲɛ dɛ واعلم a y'a dɔn أن الله k'a fɔ ala غفور ala ye yafabaga de ye حليما naam حليم minnu b'a dɔn an ka sali a k'a dɔn ko yɛlɛmacogo 11 ɲɔgɔn o de bɛ nin nkalon in na awɔ inshallah tuuba yan nɔ kalo tile fɔlɔ o salatu wele kun kan ka wele ka bɛn ni 4h44 a kɛra ten fana a kɛra ten voilà 4h44 minutes tile fɔlɔ salatu kun kan ka wele ka kɛ ni o de ye bon singalon tile fɔlɔ tile kan ka bi ka kɛ ni 18h52 minutes secondes awulu bɛ se ka fara kan mais an ma sɔn k'olu don a la quoi an wasara ni minutes ninnu ye o fana kɛra ten voilà 18h52 minutes tile filanan salatu bi wele 4h43 minutes tile bi bin 18h52 minutes tile sabanan ye bi ye bi salatu welela 4h43 minutes tile bi bin 18h53 minutes bi tile bi bin 18h53 minutes tuuba yan nɔ senkalo tile naaninan salatu bi wele 4h43 minutes tile bi bin 18h54 minutes Allahu akbar bon tile wɔɔrɔnan bɔ o cogo kelen na tile wolonwulanan bɔ o cogo kelen na tile seeginan bɔ o cogo kelen na
tile kɔnɔntɔnna bɔ cogo kelen yɛlɛma foyi ti don o la tile bɔ waati n'a bin waati la maana salatu wele waati ni awa tile bin waati ka taa bila fo tile joli fo tile kɔnɔntɔnna o bɛɛ ye kelen yɛlɛma ti don a la tile tan na sa salatu bi wele toujours yɛlɛma ti don a la salatu wele waati la kɔni 4h43 minutes mais tile bi bin o la 18h55 minutes donc tile tan ni kelenna fana bi ten tile tan ni filanan fana bi ten yɛlɛma ti don a la mais tile tan ni sabanan toujours salatu wele waati yɛlɛma ti don fana na o bɛɛ ye 4h43 minutes ye mais tile bi bin 18h56 minutes tile tan ni naaninan